Alhamdulillahi rabbil alamin summa salatu wassalamu ala khairil anam Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi hisanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ka ala fo ka tanuni nga wale nyuma do ka soli ni hina yini caya ka ke danfe una son heremaka Muhammadul Mustafa kodo anaso dun sanma wana ka sahaba nyuma wani mogo de utugu nyogo ya foka se alkiyama jodoma ya rabbi ala kaneni awye o jama kulusan menfe ka folla se shirifla TV la jabaga bela jalema mali kono foka se mali korama au fenfene te senga au te nyine au nyama dale no shirifla TV la sangani wakati be ka uladone ka fa bi wajulu kene ka ambe baginda ka ufen ka sangani Lailatul Qadri shuye noe latige shuye mimbe ben sungolo kile muganu wolon fla shuma jamiatu ansar din bolo fara mimbe baginda ka ufen ube kene banyene maya ningo ke blasral kene oni hakli jigin kene uye nyine nuye wele bla anga shirifi kema Isa Mahaman Sherifu Haidara kasika ta kene in la nyene maya ufe mi bara ubekera ka be marsi kalo masamba flani muganu woro ka uladone ka fo jama kulu chama tara kene in shireya bara nunu numbe do ni ankara mogo gala seli kanye ni ode Ustaz Abdoulaye Daw ay mi sura ka blasral kan sanma na ka wala li kauna anga je ko shireya nyogon fe mogo min ka Lailatul Qadri sungalo shunti mine a folo de datigandala ayome aflana ne kala dangade mi mogo ta fala asabana o e shinji tigelay ka suguri dum ka sungalo musaga soro ka soro bakele fakele aw be dukele ngono aw ma kuma nyogon fe ala ko mogo ta o ga shuna shun dabola min kama ko aw sentala aw tlela kongola ka se ka formation ke ka for kolo pasa me ko ala mogo ta o ga shinjila ala illa delika singila de asila yorola la kira ka hadisawla ago shingi ne ala kadana yatu nya kanude kini dobo kono bolo kelena nga dana ya fendo ni mami ya tike itike la kabone alala ni mami ya tuku itugula ne alala nga ni ya tike itike la kabonga hine bela ne ni mankara mo Mohamed Lamine Chamda ako ala ye dugu do yiride abanangu aya kuna ya dondo sinji tike kama ni manyina balma musoy ase a balma minutu be o bi dugu mina banangu le be sene a dugu banangu akadi kateme banangu beka wa banangu sano bita banangu sai abi valeur la ayeko kay kateme banangu beka o kele balma muso de na chestlela kongola kashi kongola o ma fen soro ala yake a wulla dondo akom balma ke o wi soro dugu doyina o ga banangu bo wati sela nche mina gere olula mitanga degu fuye la alla mina dosoro ay minge ale gerelay a gerelay ye kabako e miye atala ka degu langali balmawi toro min ba na cheka aya langalowi o yemi fo ba don o ko mi duo ke na la sona bebi noya temana minna degu langar la ka ba ala de bisi muso jigi dalaka ka bi soro muso jigi dalaka ninye bike shinine tato mbalema numu bena so sabu donga fisa uma muso sigilen tolay ashila dugu jele ay sira nyini parce que aya ka degum belangale sira nyini ne mingale ba do balma o fene blalas akan ka blasra fo dugu bodala o ko yi ka degume anga do bi ko la ka noya aba don tigi ka bukun bala muso boto e mi fo e ba do ako ala nunu yene jenina
k'u jigi dalen to fɛn min kan ala u b'a dɔn tigitigi a tɛ ne kun wa ala m'a dɔn tigitigi a b'u bolo ala musoya de ye ne bɔ du in kɔnɔ ni musoya kun tɛ ne ni ninnu bɛɛ ka ka du koɲɛ la nka ala musoya de ye ne bɔ yen ala n'a sɔrɔ hakɛ bɛ sinji ni baden cɛ a yira ninnu na k'u ye ko dɔ kɛ sinji la a ma bɛn ala ma balimamuso bɔlen o ka dugu banangu o sanna o ye banangu min bɔ k'a tun ala ye banangu bɛɛ kunnaya k'a kɛ fɛn mangoman ye sannikɛlaw bɛɛ lajɛlen y'u ye ka banangu ye k'a to yen k'u ka banangu lahalaya falenna u ka banangu lahalaya tiɲɛna ala y'a sɔrɔ min fɛ o kɛra balimamuso dɔ ɲɛji ye ala ye se kɛ e min ye yan ni yan jalila seli sela n'ala ye nɔgɔya k'i ye balimamuso minnu bɛ burusi kɔnɔ kana ɲinɛ olu kɔ dɛ balimamuso minnu bɛ burusi kɔnɔ tiɲɛ don o furula u taara faso la ni fɛn b'i kun orange money sama o ma kana fɔ k'o furula k'o cɛ kungo don dɛ bi n'ala y'a nɔgɔya i ye a yira u la k'a nɔgɔyala ne ye o la n'o ma kɛ ala mago t'i ka sinji la dɛ a y'a hakili to sinji la namu gɛlɛya jogo saba bɛ yen jogo saba n'i y'a ye mɔgɔ o mɔgɔ la a sabali a fɔ k'ala ka hinɛ a la hali n'i ma se k'a fɔ a ye n'a kɔ donna a fɔ k'ala ka hinɛ e la jogo saba a fɔlɔ mɔgɔ min baliguyala ka si sɔrɔ a baliguyala fo mɔgɔw bi k'a jati maakɔrɔba ye mais ale sigi o sigi baroda la a sigi o sigi gɛrɛ na i b'a sɔrɔ kuma wɛrɛ t'a da a ye jogo juguya minnu kɛ denmisɛnya waati a ye tiɲɛni minnu kɛ denmisɛnniya waati a bɛ k'o langale denmisɛnninw ye hali a ma nimisa n'i y'o jogo ye maa o maa la a fɔ k'ala ka hinɛ i la ale sigilen a ka jogo juguya mɔgɔw tun bɛ girin a ka tabalida la cogo min a n'a yɛrɛ tun bɛ kamalew namara k'u ka wari minɛ cogo min a n'a yɛrɛ tun bɛ tugu musomaninw kɔ ka telefɔni hakɛ min d'o ma a si gbɛlen don mais a bɛ k'a langale ni fierté ye a tɛ ka nimisa ɲɛ t'a kan n'i y'a ye mɔgɔ o mɔgɔ la a fɔ k'ala ka hinɛ i la sabu a t'i laban kunnaja la fiyewu a mɔgɔ filanan mɔgɔ min tɛ siran mɔgɔw ka hakɛ ɲɛ wallahi n'i y'a tigi ye a fɔ k'ala ka hinɛ i la a tɛ siran hakɛ ɲɛ a bɛ tɔɲɔli kɛ cogo min ka d'a ye a bɛ kiiri jugu tigɛ cogo min ka d'a ye a furumuso tɔɲɔlen b'a bolo a furukɛ tɔɲɔlen b'a bolo sigiɲɔgɔnw tɛ hɛrɛ sɔrɔ a bolo n'i y'a ye mɔgɔ o mɔgɔ la a fɔ k'ala ka hinɛ a la a tɛ siran foyi ɲɛ hali n'i ko k'a k'i ka juru sara a b'a f'i ye k'an k'a to lahara la k'o de ka d'ale ye n'i ko k'an k'a bila lahara la a b'a fɔ k'o ka ɲi nin ye kojugu ye dɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen a tɛ siran tɔɲɔli ɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen a tɛ siran hakɛ ɲɛ siran a tigi ɲɛ wa n'i y'a ye yɔrɔ o yɔrɔ a fɔ k'ala ka hinɛ a la ayiwa nin ye tiɲɛ ye dɛ a sabanan mɔgɔ min tɛ jɔn jurumu na a tɛ jɔn jurumu na a tɛ jɔn jurumu na n'i y'o ye mɔgɔ o mɔgɔ la a fɔ k'ala ka hinɛ a la mɔgɔ dɔw tɛ jɔn jurumu na dɛ o b'u labɛn misalila ni kɔɲɔ bɛ yen a dɔw b'a minɛ fajiri juru b'a la seli fana juru b'a la lansara juru b'a la n'i ko i bɛ kuma ko ala t'olu minɛ n'i ma u bɛ kumaw fɔ n'i ko i bɛ kuma k'ala tɛ olu minɛ o ma n'i tal'u sɔrɔ mɔgɔ kɔrɔfɔ la o b'a fɔ nin bɛɛ tɛ kɔrɔfɔli ye sa ala t'an minɛ nin bɛɛ ma sa ne ye nin f'i ye ka tɛmɛ yango anw africains anw maliens ni malien bɛ fɛ ka na mɔgɔ kɔrɔfɔ i ye ni farafin bɛ fɛ ka na mɔgɔ kɔrɔfɔ i ye o bɛ kɛrɛfɛla bɛɛ filɛ fɔlɔ o bɛ sɔrɔ k'a f'i ye n bɛna min f'i ye kabi kelen kɔrɔfɔli tɛ dɛ n'o ko kɔrɔfɔli tɛ o bɛna min tugu a la o ka jugu ni kɔrɔfɔli ye n'i ko i bɛ kuma ko ala t'an minɛ nin bɛɛ ma maa o maa ma siran jurumu fitinin ɲɛ don dɔ la a bɛ jurumu kumaba kɛ n ye nin f'i ye don dɔ n ko cɛkɔrɔba y'a denkɛ 3 wele kisa tun bɛ yen de a denkɛ 3 welelen a ko a den 3 ma a ko n mago b'a la a kana n k'aw ladi denkɛ 3 o gɛrɛlen u fa la o gɛrɛlen u fa la a bɛ fɛ ka na u fa ka ladilikan lamɛn
o gɛrɛlen o wolofa la o nana sigi fa kɛrɛfɛ fa ko a bi kuma yɔrɔ min a serila ka bin fa fatula denw kamana gana an bɛna an fa ka ladilikan duman ye a tun bɛna kuma dumanba min fɔ an ye an bɛna nin bɔ min an bɛna nin bɔ min o kɛlen o ye danajɛ kɛ k'a ban ka suturali kɛ k'a ban suturali bannen o k'o ba ma o ko an fa tun y'an wele don min e tun bɛ kɛnɛ kan fa y'an mɔgɔ 3 de wele k'a bɛna kuma an fɛ k'an ladi ka sɔrɔ ka sa nka yanni fa ka ladili cɛ ala sɔnna cɛkɔrɔba ma se ka n ko bɔ a da a fatula baba ne ba muso de b'a cɛ dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan muso de b'a cɛ dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan yala an fa ka laɲini e bɛ se ka dɔ fɔ an ye a kan wa n'anw gɛlɛya ka kuma ɲɛ cɛ ye dɛ ko muso de b'a cɛ dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan kana ɲina dɛ cɛ fana b'a muso dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan fɛn fila dɔn bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn ale b'a ta dɔn nin fana b'a ta dɔn o kɛlen a ye min kɛ b'a dɔn a ko aw fa tun bɛ fɛ ka min fɔ ne bɛ se ka 3 fɔ aw ye a dafalen nka aw fa jɛɲɔgɔn wɛrɛ bɛ yen n bɛ n'a ci o ma nka yanni ne k'a ci o ma sira la a bɛna fɛn 3 ye adamadenw tɛ mɛ fɛn 3 in a bɛɛ lajɛlen kelen kelenna bɛna aw fa ka laɲini kelen kelen fɔ aw ye yan'a ka se o cɛ in ma ye a ye sira ta mɛ yan'a ye sira ta yanni aw ka se aw fa ka laɲini fɛn o fɛn y'aw fa ka laɲini ye fɛn wɛrɛ bɛna fɛn ninnu fɔ aw ye ka sɔrɔ adamadenw tɛ fa ka danaja kɔfɛ o ye sira ta o ka taama kɔnɔna na o taamana kilomɛtiri dama o taara bali fɛn fɔlɔ min n'aw ɲɛ o kɛla wulu ye o kɛla wulu ye o ni wulu ye ɲɔgɔn ye siraba sanfɛ o k'u bɛ fɛn dɔ ta ka wulu kiru ka bɔ sira la o ye kabakuru kɔrɔta yɔrɔ min wulu kumana wulu k'o ma a ko ne tɛ fɛn kiruta ye wa ne tɛ fɛn bɔnta ye ne ni wulutɔw tɛ kelen a y'a jɔ ne ka kuma aw fɛ o ko ko wulu bi kuma wa wulu ko n bɛ kuma ala min sɔnna ka aw kuma wa ala tɛ dɛsɛ ka ne kuma o ko i dantigɛ a ko aw fa a tun bɛ fɛ ka kuma min fɔ aw ye ne bi kelen dɔn a la n mana o ɲɛfɔ aw ye ne ye cɛ ye dɛ a ko a tun bɛ fɛ ka min fɔ aw ye aw fa tun bɛ fɛ k'a fɔ aw ye de k'aw k'a ka ɲɛnamaya kɛ aw kana kɛ komi anw wulu o ko cogo di a ko aw fa ko a ka bɛn a ko n'aw bɛnna a ti kɔrɔ dɔn n'aw bɛnna a ka sentanya sutura bi d'a kan n'aw bɛnna a ka baarayɔrɔ la hali ni fɛn t'aw bolo sutura bi d'aw kan nka ko n'an ma bɛn ni fa sala ka fɛn fɛn t'aw bolo a salen kɔfɛ a fɛn bɛɛ bi kɛ tomo ye wa a salen kɔfɛ a fɛn bɛɛ daraja bi ban a ko n bɛ kelen fɔ aw ye depuis ala ye diɲɛ dan aw y'a ye siyew ka sulu bɛ yen baw ka sulu bɛ yen misiw ka sulu bɛ yen denmisɛnnin kalanyɔrɔw bɛ yen mɛ k'aw delila k'a ye mɔgɔ dɔ kɔntanna wa ka wulu camanba san ka fara ɲɔgɔn kan k'ale bɛna wuluw ka sulu dilan wa k'aw delila k'o ye wa o ko tiɲɛna an ma deli k'a ye a ko min kama aw m'o ye i b'a dɔn a ko an t'a dɔn a ko sabula n'i y'an wulu camanba bila ɲɔgɔn kan a ko tile t'i ban fiyewu i yɛrɛ bɛn'i ka wɛrɛ dayɛlɛ an wulu bɛ bɔ an yɛrɛ ma k'a sababu kɛ an tɛna bɛn a la a ko i m'a ye wa ni bɛnbaliya bɛ du minnu kɔnɔ waati bɛɛ cɛ ni muso bɛ ɲɔgɔn na waati bɛɛ badenw bɛ ɲɔgɔn na k'i m'a ye mɔgɔw b'u kanto ye ko wulu y'a daminɛ cogo wa a ko a kana to a ka misaliya ni wulu ye a kana to a ka misaliya ni wulu ye dɛ o la tuma bɛɛ man profite nin na k'a fɔ mɔgɔw ye n ka ye bɛn cɛw a ye bɛn n'a musow ye musow a ye bɛn ɲini n'a cɛw ye minnu furula cɛ kelen ma a ye bɛn kelen ma
minnu furula ɲɔgɔn ma a ye bɛn kelen ma n'o tɛ ni diɲɛ a bɛ ka taa cogo min na wallahi a yɛlɛmana ka se lahalaya min na ala batola bɛɛ bɛ ka miiri ko laban cogo la fɛn o fɛn kɛli tun bɛ diɲɛ wuli fɛn o fɛn kɛli bɛ larusi jugujugu bi o bɛɛ de bilala valeur la kamalenin saba o ye taama filanan kɛ o taara se min ma o kɛra sa ye o taara se sa dɔ ma sa in ka bon kosɛbɛ a fari nugulen don a cɛ ka ɲi a fari nugulen don a cɛ ka ɲi o yɔrɔ bɛɛ o girinna k'u bɛ bori sa ɲɛ dɔ ko k'u ka sa in kɛru k'a faga kelen ko kan ka n'o kɛ dɛ o ye kabakuru ta waati min sa nɔfɛ sa kuman'u fɛ sa k'u ma a ko ne tɛ kɛru fɛn ye ne tɛ se maa ma hali ni ne bɛ maa kin ne t'aw kin hali ni ne bɛ se maa ma ne tɛ s'aw ma o ko sa ka kuma fɛnɛ o ko ala min y'aw kuma o tɛ dɛsɛ ka ne kuma sa ko a kana siran ne ɲɛ a ko yala aw ma bɛn ni wulu ye wa a ye ɲininkali kelen fɔ aw ye wa o ko a kɛla ten a ko ne de bɛna ɲininkali filanan fɔ aw ye o ko ɲininkali filanan ye mun ye a ko yala aw fa ma deli k'a fɔ aw ye wa a ko aw fa tun bɛ fɛ k'a fɔ aw ye de k'a kana kɛ komi ne sa ka kɛ fɛn ye n'i y'a ye yecogo ka ɲi n'i y'a pari cogo ye k'a tagama cogo ye ka tila k'a ye k'a nɛn ka fari a ko aw fa ko a kana kɛ mɔgɔ ye min da ka fari kuma ɲuman tɛ bɔ min da mɔgɔ min ka kɛ sadi sigida la kuma ɲuman tɛ bɔ i da i mɔgɔ tɛ kuma ɲuman fɔ la i tɛ ɲuman fɔ i tɛ duman fɔ k'aw fa ko k'a kana k'o misaliya ye a ko e m'a ye wa anw saw anw ye cogo ka ɲi mɛ mɔgɔw mana anw ye sisan mɔgɔw mana anw ye hali n'an bɔra jama cɛ la bɛɛ bɛ girin o ye tiɲɛ ye dɛ ala k'an kisi a ma san dɔ k'i pɛrɛ-pɛrɛ ka bɔ n'i ma ɲina bojamu kɔrɔ yan k'a b'i ɲɛsin sisan a kunkolonin kama yɔrɔ bɛɛ bɛ yɛrɛkɛ wa a b'o cogo fɛnɛ na ko ni jama y'anw ye dɔrɔn jama bi bori k'i b'a dɔn o bi bori an ɲɛ kun min na i b'a dɔn wa a ko n t'a dɔn fiyewu k'anw da an da de ka farin a ko an fa ko a kana kɛ mɔgɔ ye min da ka farin mɔgɔ dɔw da ka farin ni tuma in de la an karamɔgɔ Isa Mahamani Sherifu Haidara a bɛ kɛnɛ sɔrɔ foliw ni foliw bonyamasegi kɔfɛ a b'a sigiyɔrɔ sanuman in sɔrɔ mɔgɔba welelenw bɛ sɔrɔ ka bɔ k'u ka folikanw n'u ka nisɔndiyalikanw kɛ an ye min sɔrɔ o la an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a bɛɛ lajɛlen don kira mantoya la ayiwa a bɛɛ lajɛlen cɛ ni muso denmisɛn ni maakɔrɔ siga t'o la an tɛna dugu tɔgɔ fɔ n'o tɛ n'an ɲinɛna min kɔ u bɛna jigin an na walahi mɔgɔ nisɔndiyalen n'u ka tasuma faga kosɛbɛ n'a nuji ma faga daji b'a faga a bɛ ten cɛ ani muso denmisɛn ni maakɔrɔ a bɛɛ lajɛlen bisimila yan yan ye Baginda kɔbalakɔrɔ de walahi cɛ ni muso fɛn min b'a natɔ sɔrɔ o kana taatɔ sɔrɔ an bɛ ala de deli ala sigi ni sigi hɛrɛ la ala ka wuli hɛrɛ la k'a fɔ karamɔgɔ n'a nɔfɛmɔgɔ ye kosɛbɛ dugu in ka kala jamana ka kala diɲɛ yɛrɛ ka kala an b'a ɲini a fɛ bɔkolo bɔrɔbɔ kosɔn ani alisilamɛ fure bɛɛ lajɛlen bɔkolo kosɔn a ka dubabu kɛ diɲɛ bɛ se ka suma cogo min kɛrɛnkɛrɛnyara ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo bɛ kunnafugulan na dɛ Mali ta jɔyɔrɔ de b'an na ni Mali sumana a ka ca ala fɛ dɔ bɛ bɔ tɔ caman na kuma ma nɔgɔ ne ma dugutigi kɔni ne ci ka na ni filila ci la o ye ne yɛrɛ ka denmisɛnniya ye o tɛ dugutigi ka kan ye asilamɛw an bɛ ala tanu k'ala barikada alimami bɛɛ tɔgɔ la Baginda a n'a lamini komini bɛɛ tɔgɔ la a dugu kelen kelen bɛɛ alimami tɔgɔ la an bɛ jɔ yan k'an ka sirifikɛ bisimila alimami bɛɛ tɔgɔ la sirifikɛ nana an fɛ nɔrɔtigi nana an fɛ karamatigi nana an fɛ bonyatigi nana an fɛ cɛ min ye sirifiya tiɲɛ ta ladabu la dɔnni na jogo ɲuman na o cɛba de sigilen filɛ an ye n'o ye Isa Baba Haidara a fɔra ninnu mɔkɛ de ma summa dana fatadalla fakana qaba qawsayni aw adna ala ko kira ma a ko i nɛnɛ surunya na i n'a fɔ kala n'a a juru bɛ surunya ɲɔgɔn na cogo min nɔrɔnan na ko walama a ka suru ka tɛmɛ o kan
o fɔra kira min ma kɛ joli min tora kɛ sɛmɛ min tora kɛ pasa min tora o joli dɔ de sigilen filɛ ɲɛfɛ nin ye Isa Mamadu Sharifu Hayidara alimami bɛ tɔgɔra i bisimila ko i ɲuman nana ala k'i ɲuman segin k'a ɲini ala fɛ i ɲuman bɔra denbaya la an bɛ ala deli ala k'i ɲuman segin i bɛna laseli mun kɛ ala k'a k'an nafalan ye ala k'a kɛ hɛrɛ y'an bɛɛ ma Lailatul Qadri a hɔrɔma ala k'a d'an ma latigɛ ɲuman ala k'a k'an bɛɛ ye kira na so kama shirifo barika salli ala rasul assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An b'a fɔ fɔlɔ an bɛ bisimila bila an ka karamɔgɔba ye n'o ye Hayidara ye an bɛ bisimila kɛ an ka sous section président ye ani section yɛrɛ président Baginda ye dugu 74 ye n'i ma fili arrondissement de don commune 4 b'a kɔnɔna na Baginda kan Muntugula Cɛlɛ ani Nguraba n'i ma fili ni commune bɛɛ mɔgɔ kelen dɔ kan ka sɔrɔ yan an b'a fɔ bɛɛ ɲɛna k'u bɛɛ bisimila Baginda commune kɔnɔna na k'u bɛɛ bisimila Kobalakɔrɔ dugu kɔnɔna na an bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛ sawalen don n'i y'aw ye kɛnɛ kan an bɛ wele de ko wulu ni welele o bɔgɔ ka di kɛnɛ in kɔni a sawalen don n b'a fɛ ka dakuran damadɔ de fɔ mɔgɔ catégorie 2 ye n'o ye an balakaw ani denmisɛnnakaw n'i y'a mɛn dugu n'i y'a mɛn jamana an balakaw de don n'i y'a mɛn dugu n'i y'a mɛn jamana sifinnakaw de don an ka sifinnakaw fana u ka bureau bɛ yan président yɛrɛ bɛ yan n'o ye Lasana ye an b'a fɔ an balakaw ɲɛna u ka mara u k'a timɛ kosɛbɛ sabula n'i y'a jateminɛ muso kɔni ale ye gatigi ye an bɛ bɔ don o don an bɛ taa baarayɔrɔ la an bɛ bɔ sɔgɔma fɔ fitiri kuma dɔ la an bɛ don sufɛ fɛn caman bɛ kɛ du kɔnɔna na an t'a dɔn donc o de b'a fɔ an ka mara yɛrɛ a bɛ musolakaw bolo ni musolakaw n'aw ɲɛna a ka ca ala fɛ jamana in bɛ diya sifinnakaw ta ye jumɛn ye jamana guloma ye sifinnakaw ye olu ye don dɔ maakɔrɔw de ye mais sifinnakaw dun ye fɛn dɔ daminɛ kɔsa in na a bɛ kɛ dabaliban ye o ye ɲɛnaminimafɛnw tali ye ani jijugu mini salon walima salon na sini concours dɔ tun kan ka kɛ denmisɛnninw taara k'u jeli sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ o y'a ye k'a fɔ 90 sarala 100 sarala 80 ka taa fɔ 90 o y'a sɔrɔ olu si jeli man ɲi o bɛ tali kɛ mun na o ɲɛnaminimafɛnw tali ye bon jamana min a 100 sarala la n'a 80 bɛ fɛn juru ta an bɛ se k'an jigi da o jamana kan wa a ka gɛlɛn bon a ma tiɲɛ fɛn dɔ bɔ jɛgɛnna a ma bɔn hali bi an k'an cɛsiri an ka du kɔnɔna la an balakaw kana denw jogokolo u kana u dogo an na sabula denw de bɛ siran faw ɲɛ ka caya mais i b'a sɔrɔ u tɛ siran baw ɲɛ hali u bɛ siran baw ɲɛ i b'a sɔrɔ hinɛ bɛ baw dusukun na donc maraw kɛcogo tɛ kelen ye o kɔni o dakuran damadɔ tun bɛ ne fɛ o ka bɔ yen k'a fɔ serifilakaw ye ko ala ye Mali sɔn nɛɛmaba dɔ la n'o ye Usmani Sherif Madani Hayidara ye ala y'a kɛ nɛɛma ye siga yɛrɛ t'a la n'i ye diɲɛ ta k'a lajɛ a ɲɔgɔnna ka dɔgɔn jama min b'a kɔ i n'a fɔ wajulukɛla ko cogo min n'a tun kɛra mɔgɔ ye n'a bɛ tiɲɛni don mɔgɔ kɔnɔ ni ko Hayidara ka jama bɔra k'u bɛ mankan kɛ a bɛ gɛlɛya an tile kelen an m'a ye ale kɔni ko n'u y'a fa ni n'u y'a ba nini mɔgɔ si kana jaabili kɛ o ye kira yɛrɛ ka tamasere dɔ ye o ye kira ka tamasere dɔ ye hali bi an b'a fɔ ka waleɲuman dɔw la ko jamana bɛ gun min kan a tɛ bolojugu kan sabula général d'armée Asimi Goïta depuis a nana a ye bɛɛ kunko k'i kunko ye jamana ka k'a yɛrɛ ta ye an ka se k'an ka choix kɛ an yɛrɛ ye jamana yɛrɛ min ka di jamanadenw ye an k'o kɛ an yɛrɛ ye o y'ale kun tilenna dɔ ye donc tɛna kuma jɛyan an sigira kun min na ala ka kɛ hɛrɛ ye ala ka bɛɛ ɲuman segin i ka so ala ka san wɛrɛ ta ala ko yira n na ɲinan ta fɔra minnu kɔ an bɛ ala deli ala ka hinɛw la san wɛrɛ ta ala ka yira an bɛɛ lajɛlen na ala k'an wuli hɛrɛ la a ka to bɛn ni sala muhamadu an ka foli bɛ Baginda ka kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ye fɛn fɛn sera ka bɔ ka so ani kɛnɛ sanuman sɔrɔ o kɔfɛ an ka foli bɛ Ansar tɔnden kelenkelenna bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ an ka foli bɛ karamɔgɔ ye Sherif Usmani Madani Hayidara an fa an ka gidi an ɲɛmɔgɔ ala ka jɛn n'a ye a barika kan
o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen bi su na ye Laylatul Qadri su de ye su barikama don an bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛ in kɛnɛ barikama ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka an dusukun nɔrɔ ni Serifu barikiya o kɔfɛ Ansa Tɔnde message fila bɛ n bolo ka passer aw ma message fɔlɔfɔlɔ ye Ansari Tɔnde n b'a ɲini aw fɛ aw kelen ka bɛɛ ka kɛ misala ye aw ka sigida la misala mun ye ni a y'a sɔrɔ a karamɔgɔ la karamɔgɔ mun ni bi an bɛ se k'a fɔ Mali a bɛ ɲɛ suma dɔ la ale barika kama parce que an yɛrɛ denmisɛnninma la mɛn kosɛbɛ o waati y'a sɔrɔ jamana in kɔnɔ i b'a sɔrɔ diinɛ kɔnɔna na n'i tɛ silamɛ dɔrɔn i bɛ ye kɛrɛfɛden de mais Cherif Usman Madani Haidara a kɛwale la a nana diinɛ in bɛɛ fara ɲɔgɔn kan chrétien Buda silamɛ an bɛɛ kɛra kelen k'an ka sigi an ka maaya diya k'an ka foli b'a ye o kɔfɛ Cherifu ma ɲini aw fɛ an ye denmisɛnninw de ye jamana in ɲɛsigi hakili la anw ye jamana ɲɛsigi dɔ ye ka ɲini aw fɛ aw ka wajulu kɔnɔna la ladilikan damadɔ b'an bolo ani laɲini dɔ b'an bolo k'o ɲini aw fɛ laɲini fɔlɔfɔlɔ a ka denmisɛnninw waju k'u encourager ka ɲɛsin bangebaa bonya ma ka denmisɛnw waju k'u ɲɛsin u ka diinɛ bonyali ma ka denmisɛnw waju k'u ɲɛsin ka bɔ dɔrɔgu ta ɲɛnaminimafɛnw tali ma donc tila ka ɲini an bɛɛ kelen-kelenna fɛ an ka Usmani Cherif Madani suit a ka hakilinataw la walasa an ka kɛ modèle ye ka kɛ ladigibaga ye an ka sigida la donc ka ɲini Ala fɛ an bɛ kɛnɛ mun kan an sigira hɛrɛ la tuma Ala k'an wuli hɛrɛ la Ala ka se ni an kelen-kelenna bɛɛ an ka so Ala ka barika don n'a ka limaniya d'an ma Ala k'an bɛɛ lajɛlen wasa Ala ka san wɛrɛ d'an kɛnɛma la a ka to kuma kan ko Cherifu bisimila an n'u bɛ ko an b'an ka foli ɲɛsin nabaga bɛɛ lajɛlen ma coordination de Kulukoro président Warikɛ tɔgɔ la ka foli ɲɛsin nabaga bɛɛ ma a ka cidenw bɛ yan section de Kasela a tɔnden bɛɛ lajɛlen sous section 4 bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ yan Cɛlɛ Nkuraba Muntugula ani Baginda Suna an bɛ o min kɔnɔ ka se a comité 35 bɛɛ lajɛlen ma a n'a commission u bɛɛ ka foli bɛ yan ka dugawu kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen ye an ka sirifikɛ ka foli ɲɛsin a ma an ka maire min bɔra kuma la walima Segali ka foli kɛ a ye kuma diyara an ye a bɛnna ma a ka kuma kama an tɛ se ka taa ni kuma diya in bili ka fara jeunesse ka kuma kan i komi ne yɛrɛ fana ye jeunesse ye vraiment n bɛ wasa don n'u ka kuma la a ye n jigi fa wala an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn jamana in Ala ka basigi jamana in Ala ka basigi Ala ka jamana in kisi karamɔgɔ Ala k'a to an k'a faamu karamɔgɔ Ala ka dɔnbaga cɛya n'a yebaga ye Ala ka diɲɛ suma Ala ka laɲini sabati kira na sɔrɔ ma kosɔn sɔli ala rasul an bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn bɔra a ka so ka na ni min ma min natɔ sɔrɔ ka n'o tatɔ sɔrɔ fɛn fɛn bɔra a ka so ka na Ala ka se ni bɛɛ ɲuman ye so o kɔfɛ an b'an fa n'an karamɔgɔ fo karamɔgɔ ka dan kalanso 6nan na ka kalan suguyaw bɛɛ dan dibi fina kɛlɛ ma fɛn tiɲɛ cɛ min kɛnɛkan kɛlɛ ma dankara la pɛrɛnkan ma siran bagabagali ma wujuni ŋanatigi cɛ tɔw bɛ fili Ala ma sɔn sirifika min ka fili bilasiralikɛlaw ɲɛma ladiri ɲɛtaga yɛlɛyɛlɛna ka dɔw banban dibi ni yelen cɛ ka dɔw banban kan ni kun cɛ maɲumanya bɛɛ dɔ bɛ cɛ min na denba ɲumanw cɛ tanti Bafunɛ cɛ tanti Alima cɛ tanti Aisha cɛ tanti Fatumata cɛ tanti Ajara cɛ an b'ale Ayidara fo ko k'a fɔ Ayidara ye anw ma ɲaga Ayidara la anw ɲagara basi tan de la sabu n'i y'a mɛn jɔnni kunna di sababu ɲuman de don basi tan de kɛra sababu ɲuman ye ka Ayidara yira diɲɛ mɔgɔ bɛɛ la k'a yira Mali fantan naani na parce que ne b'o fɔ mun na Ayidara ye ne karamɔgɔ ye e karamɔgɔ don olu karamɔgɔ don diɲɛ bɛɛ lajɛlen karamɔgɔ de ye Ayidara ye an b'ale Ayidara fo kunandiw karamɔgɔ Ayidara min y'a ɲini ka mɔgɔ kunangow bɛɛ kana k'u kɛ kunandi ye an b'ale Ayidara fo ne nana foli kɛ sous-section tɔgɔ la fɛn o fɛn wale mɔgɔ i sen b'i kɔnɔkɔrɔ ka na Ala ka se ni bɛɛ ɲuman ye sirifukɛ bɛ tabali la n bɛ yafa deli a fɛ ne donna gasi la, k'Ala ka se ni bɛɛ ɲuman ye. Voilà, an nisɔndiyalen bɛ nin kɛnɛ in kan. An bɛ Ala fo, an bɛ barika da. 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 An bɛ
kɛnɛ yɛrɛ sigi cogo ani a labɛn cogo ani minnu y'an kɔn kuma la olu ye kuma ban an bolo o la an b'u bɛɛ lajɛlen fo kuma ɲɛbilala y'a fɔ cogo min an ka président n'o ye Warikɛ Tarawele coordination régionale de Kulikoro ale de y'a ɲɛmɔgɔ ye a ye nin kɛnɛ in kanu ka na adamadenya yɛrɛ sigimɛ darulaw de kan o darula kasɔ a ma yan sɔrɔ o la a ye ne fara Abubakari Kone kan ko an kana Baginda yan ka na ale jɔyɔrɔ fa o la ni fɛn ma anw bolo su in na o ye foli dɔrɔn de ye ka ɲɛsin ni mara ɲɛmɔgɔw ma a autorité traditionnelle a n'a autorité administrative ani a autorité politique an b'u bɛɛ lajɛlen fo o kɔfɛ Kasela section président n'o ye Jakariya Dunbiya ye a n'a ka bureau bɛɛ lajɛlen a n'a ka sous-section bɛɛ lajɛlen a n'a ka comité bɛɛ lajɛlen président ko n'an sera yan an ka foli bila a ma o la président ka foli an b'o ɲɛsin Kasela mara bɛɛ lajɛlen ma ni an dɛsɛra a kuma la o bɛ sɔn kɛ kɛnɛ yɛrɛ de pari cogo ye vraiment n bɛ accueil mɔgɔw fo ka vigile fo ka ko labɛnna bɛɛ lajɛlen fo vraiment an bɔra Kulikoro ka na an ye min ye o ye an wasa nin bɛ sɔn ka kɛ an bolo kalan ye an ye kalan min sɔrɔ Baginda yan an bɛ taa min lakale an ka président ye sabu an wasara an karamɔgɔ yɛrɛ b'a fɔ a ka kuma na n'o ye Mamadu Serifu Hayidara ye ko n'i ye dunan bila k'a ka sogo tila ni kunna ma diya a bɛ sɔn ka ɲinɛ totigi yɛrɛ kɔ o la an bɛ to ɲini kɛ Baginda bɛɛ fɛ n'an dɛsɛra kuma na o sɔn ka ko diya n'a ye o la ni foli ninnu bɛɛ sababu ye an karamɔgɔ ye a Seydi Seku Usumani Madani Hayidara ale de ye cɛw labɛn n y'o de fɔ kuma banna an bolo sabu an balimamuso bɔra ka tali min fɔ an karamɔgɔ kan sisan o wasara ne yɛrɛ de bɛ siran sisan ni n ko bɛna fɛn fɔ ka fara a ta kan n kana na ka kuma ɲuman ninnu bɛɛ tiɲɛ o la ne bɛ wasa don ale ka foli n'a ka tanuni na ka sɔrɔ ka bɔ kuma kɔnɔ dɔrɔn ni an karamɔgɔ Isa Mamadu Serifu Hayidara yɛrɛ foli ye ale min bɔra fɔ Bamako jigiw dalen kɔ a kan ka na ɲɛ da an kan nin kɛnɛ in na ka na kɛnɛ bonya ka ɲini Ala fɛ an karamɔgɔ an b'a ɲɛ kalifa Ala la ka kisi k'a tanga ka bɔ tɔɔrɔtigi ani tɔɔrɔfɛn bɛɛ lajɛlen ka tɔɔrɔ ma a bɛna kuma minnu fɔ Ala ka kumaw sabati Ala ka dusukun ninnu fana fɛrɛ ka kɔrɔfɔ ninnu lamɛn k'a yɛrɛ bɛɛ don kiramandonya la a natɔ min m'a sɔrɔ a segintɔ o kana sɔrɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ nin kɛnɛ kan i bɔra yɔrɔ o yɔrɔ ka na nin kɛnɛ in kan hami ti ban jɔnw na an ye bɛɛ ka hami kalifa Ala la Ala ka hami ninnu dilan wala an bɛ yafa ɲini kɛ bɛɛ fɛ kuma ma nɔgɔn hali n'a ka di ye ka kuma an jɔlen sirifu ɲɛkɔrɔ i b'a dɔn a ma nɔgɔn an ma wala an bɛ yafa ɲini bɛɛ fɛ waati yɛrɛ cogoya ka sɔrɔ ka bɔ kuma na yan nɔ assalamu alaikum wa barakatuh k'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in kan wale ɲumanya jɔnjɔn tara ka di mɔgɔ cɛsirilen dɔw ma ka sabu kɛ u ka cɛsiri ye diinɛ dɛmɛli siraw kan ni tuma in de la an karamɔgɔ an n'an ka serifukɛ Isa Mahamani Serifu Hayidara a bɛna kuma ta an ye min sɔrɔ a ka ladilikan n'a ka laselikanw na an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ ne bani silamɛw an bɛ su belebeleba de la Laylatul Kadiri wallahi n y'a fɔ nabi ɲumanw y'a ɲini nka Ala y'a a di a ma Ala kira kosɔn sallallahu alaihi wasallam wallahi taslim ani su tɔw man kan su ka kɔrɔn de don u ka masakɛ banfula wallahi sigatsala Hayidara awɔ sunkalo yɛrɛ la yelema yɔrɔ a jamama yɔrɔ de ye Laylatul Kadiri ye sigatsala ale su in de la dugukolo bɛ koron mɛlɛkɛ jigintanw la a caya fɛ mɛlɛkɛw bɛna jigin ka dugukolo nin fa tep a miliyari hakɛ mɛlɛkɛ ka ca hadamaden ye bali Ala ko mɔgɔ t'u da dɔn fo Ala tangolo daw bɛna yɛlɛ
jɔn mina ala deli jɔn mina yafa deli jɔn mina hinɛ ɲini n'i ye hinɛ sira ta ni ala k'an ka hinɛ d'i ma Allahu akbar ala k'an ta nɔgɔya o de ye su in na ye ni kuranɛ yɛrɛ y'a fɔ kosɛbɛ ka suran kɛrɛnkɛrɛnnen jigi a kama inna anzalnahu fi laylatil qadri وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة وروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر أقول كادو أني قرآن جي ليلة القدر دلا أني قرآن جي ليلة القدر لا أقول كادو نمسا anye qur'ane injigi laylatul qadri de la laylatul qadri koro ko latige su wallahi ala yɛrɛ kila ka ɲininkali kɛ wa ma adraka ma laylatul qadri Muhamadu yala i b'a dɔn laylatul qadri ye latige su o ye su jumɛn ye wa wala n'o kɛra lisanul hali kira b'a fɔ ko ne t'o dɔn ala sɔrɔ ka na fɔ a ye na ko laylatul qadri khairu min alfi shahr a su kelen hɛrɛ ka bon a hɛrɛ de ka bon ni su ba kelen ye ni mɔgɔ min ye dɔrɔmɛ 100 sarakati laylatul qadri la ni ala sɔnna ni y'a deli fana y'a di fana ni mɔgɔ dilan dɔ ye mɔgɔ kelen ye don tɔw la ni ala sɔnna ni y'o kɛ laylatul qadri la ni ala sɔnna o la a bɛ don in ɲɔgɔnna ba kelen valeur de d'i ma o kɔrɔ ne tun bɛ mɔgɔ kelen ɲini ye 100 di donc n'i ye 100 laylatul qadri la ni ala y'a minɛ a bɛ mɔgɔ ba kelen a b'o de dilan khairun a hɛrɛ de ka bon n'o yɛrɛ ye koyi a ye minimum de ta o la ko a baarali ka a nafa ka bon walima a hɛrɛ ka bon ni su ba kelen ye su ba kelen o bɛ bɛn san 80 ni san 3 ani kalo 4 de ma o kɔrɔ ni maa min ye jɔko 2 seli su in na a ko n'a fɔ i ye san 1000 san 80 ni san 3 ani kalo 4 de kɛ i bɛ seli la i ma salamu bila Allahu akbar n'i ye dɛsɛbaatɔ dɔ sun tigɛ walima k'o lajiya ka kana jurumantɔ dɔ ka juru sara ye dɔ ka so sara walima a ka pase walima a ka nasɔngɔ walima a ka furasɔngɔ ne y'o kɛ a ye su kelen ni na su in na ɲɔgɔnna la a bɛ komi n'a fɔ i ye san 80 ni san 3 de kɛ don o don i bɛ k'a tigi ka nasɔngɔ bɔ o jɔyɔrɔ de bɛ d'i ma o de ko khairun min alfi shahri ale ko kelen minɛ ni ɲɔgɔnna su tɔw ta ɲɔgɔnna ba kelen a bɛ bɛn o de ma o san 80 ni san 3 ni kalo 4 de tanazzalul malaikatu a su la mɛlɛkɛw bɛ jigi de u bɛ jigi de wa ruhu fiha ko ruhu yɛrɛ bɛ a la u bɛ jigin ni min kulli amri u bɛ jigin ni ala ka yamaruya yɛrɛ de a kelen tɛ ku dugu sanfɛ mais a miliyari bɛ jigin donc ala de ko k'a b'o kɛ donc a b'u bɔ farikolo la k'o kɛ numérique ye u bɛ na u bɛ n'u ka baaraw kɛ ka na duwawu kɛ tafsiriw bɛ caman fɔ a la ko ale su in de la ko bɛɛ lajɛlen bɛ jala tigɛ ala bolo ka ko bɛɛ tila karisa bi don da la karisa bi bɔ da la nin bi fanga sɔrɔ nin bi bɔ fanga na nin bi nafolo sɔrɔ nin ka nafolo bɛ tiɲɛ nin bɛ den sɔrɔ nin den bi sa nin bɛ furu sɔrɔ nin cɛ bi sa nin bɛ furu sɔrɔ nin muso bi sa ka dɔw kɛ ten a ti wuli ka dɔw conditionner nin bɛ nin sɔrɔ tuma min na ni a balima dɔ jigi tigɛlen sera a ma ko nin kɛ n ye k'a sɔrɔ se b'ale hali n'ale yɛrɛ mago b'a la n'a kɔni sɔnna ka nin de ɲɛji cɛli de o de bonya a ta nin ye donc a ka nin ko gɛlɛn min n'a ɲinɛnen don a la n'a jigi tigɛlen don a la n b'o fana kɛ nka n'a m'o kɛ n bɛ ko in to a cogo la a tɛ yɛlɛma fiyewu a ko dɔw bɛ gulon dɛrɛ o de kama an ka cɛkɔrɔbaw b'a fɔ puis ala kira ka kuma dɔ kɔrɔ fana y'a ye delikɛla bɛɛ tɛ gansan ye a dɔw ye ciden ye dɛrɛ walahi delikɛla dɔw bɛ yen nɔ o ti mɔgɔ ye o cira de fɛnin dɔ sɔrɔli la i bolo mɔgɔ yɛrɛ t'a kalama i kelen i ka fɛrin dɔ kɛ ka bugɔnɛni sɔrɔ i nana i ɲɛ kun bɛ o ko ma kɛ
dɔw bɛ se ka na mago ni dɔw fɛngɛ yɛrɛ de bɛ kɛ o i bɛ ye wallahi karisa i sen minɛ tigɛ o ji la a kɔni ɲɛ b'a dɔn an yɛrɛ ɲɛ kɔni bɛ cogo min na ala de b'a dɔn a ma se nin bɛɛ fɔli la ka kale k'i siɲɛ k'i pɔsi naani bɛɛ wolo k'i k'a yira a tigi la wallahi Haydara o dɔw mana kɔ dɔ kama dɔrɔn baara de a ko in bɛ tugu a nɔfɛ de sa o bɛɛ ti mɔgɔ ye ala kana kɛ wallahi hala dɔw bɛ dɔbaga sawura la mais i bɛ min dɔn o tɛ fiyewu sika tsala wallahi Filadra o ye ala ka ci tai donc o ye janto la ala ka latigɛ dɔw bɛ yen nɔ dɔw bɛ latigɛ yɛlɛma saraka bɛ latigɛ yɛlɛma ala ka latigɛ saraka b'a yɛlɛma dɔw b'a yɛlɛma tai okay Lailatul Qadri mɛlɛkɛw bɛ jigin ni ala ka yamaruya ye ko salamun hiya hatta matla u bɛ foli bila silamɛw la sika tsala rɔbaw y'a lakale tafsiri in kɔrɔ fana na waraw fiya ko niw fana bɛ jigin ka na hinɛ ɲini kɛ ka na yafa deli kɛ wallahi o kɔrɔ suw la belebeleba de don hakikatan n'ala kira ko ten na ɲuman tɔw dɔw tɛmɛna su in kofɔra u ɲɛna hali olu m'a dɔn k'a bɛ kalo min na Allahu akbar Lailatul Qadri su kelen de don san tile 300 ni kɔ kɔnɔna na na ɲuman dɔw tɛmɛna a kofɔra u ɲɛna ko su dɔ bɛ yen ni maa min bɛnna ma n'i ye min fɔ ala ɲɛ ala bɛ sɔn hali ala ma kalo f'u ɲɛna Allahu akbar nabi ɲumanw bɛ yen nɔ ala y'a f'u ɲɛna ka kalo de f'u ɲɛna k'a bɛ sɔrɔ sunkalo kɔnɔ a su 30 bɛɛ olu b'u cɛsiri ala bato ni ala ɲini na ka sunɔgɔ dɔgɔya ka ala bato caya ka sarakati bɔ caya haka ja ni kana su bila n tɛ tile bila n'a kɛra waati min kɔnɔ n b'a sɔrɔ nka ala y'a fɛgɛ ala kira Muhamadu manto nka ala kira ko a ti tan fɔlɔ kɔnɔ k'a ti filanan kɔnɔ k'a bɛ tan laban kɔnɔ et puis k'a b'a ɲini chiffre impair kɔnɔ 21 su 23 su 25 su 27 su ani 29 su kɔrɔ su 5 o hadisa in b'a yira k'a bɛ rotation de kɛ suw ni ɲɔgɔn cɛ k'a fixelen tɛ o de kama ko n'a sera ko ala kira tun b'a musow wuli ko a y'a cɛsiri dɛ su in bɛ nin tan laban de kɔnɔ na a bɛ tile kɔnɔ a bɛ su kɔnɔ a y'a cɛsiri nka ɲininkaliw nana k'a la don dɔ la k'a ko a bɛ impair kɔnɔ 21 23 25 ni 27 ni 29 b'o de kɔnɔ nka aya yɛrɛ sigicogo la o y'a dama dɔnni wɛrɛ ani sahaba dɔ Ibn Abbas sahaba dɔw y'a yira ko Lailatul Qadri bɛ 27 su de don ala kulli hali an fana b'o jigɛ ni o de kama a kɛra an bɛ don kɛrɛnkɛrɛn wajibi yɛrɛ kama n'o de nka ɲinini na ni ala bato ye o ye su in bɛɛ lajɛlen de ni maa min cɛsirila a bɛɛ la e ti fɔ a kɔ a don o kun ye ala la de min kosɔn mɔgɔ kana ko ɲuman bɛɛ bila k'o don vide i k'i cɛsiri ka ɲumanya kɛ ka hɛrɛw kɛ o ye ala ka koba ye a bɛ taa kuncɛ ni seli ye nka alakira sallallahu alaihi wasallam an bɛ se ka su ni tɔnɔbɔ ni baara minnu ye a y'i da don olu la a ko hadisa dɔ la man yakum Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbi a ko ni maa min y'i cɛsiri ka Lailatul Qadri su ɲɛnɛmaya ka ala bato ala ka ɲumanyaw kɛ a la i limaniyalen ye ala la i dusukun yɛrɛ la i ala ɲinitɔ n'a ye wa baraji ɲini kama fana a ko ala bɛ jurumu tɛmɛn'o yafa i ye donc ka ala bato kɛ ni kɔnɔnajɛlenya ye e bɛ se k'o tɔnɔbɔ Lailatul Qadri la wa duwawu fana dira an ma fana an b'a Aishata fɛ a ko ale ala kira ɲɛ a ko ne y'a su ninnu sera an sigilen an bɛ se ka an ka kɔlɔsi ta o ye kuma kɛ cogo de ye an ka Aisha y'a fɔ cogo min na ko an bɛ se ka mun de fɔra ka se ka ala ka jɛn sɔrɔ n'a ka sago sɔrɔ a ko ala Aisha ma radiyallahu anha ummul mu'minin k'i b'a fɔ Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni ala e de ye yafa masa ye i bɛ yafa deli de fɛ o la yafa ne ma bamanankan na fulakan na marakan na tubabukan na walima angilɛla walima bamanankan k'ala sɛbɛkɔrɔ wele ne nin tile bɛɛ o tɛ su in na dɔrɔn dɛ o y'a tile ninnu bɛɛ de i ka to ka nin taga segin i bɛ ala ka yafa sɔrɔ i bɛ ala ka nisɔndiya sɔrɔ
o ko fe ka salatu chaya ala kira ka sallallahu alaihi wa sallam ani ka qur'ane kalaun chaya ani ka saragatu chaya donc olu ye lailatul qadri tono bolaw ye haydara anga kuma law ka kuma korona na o be folen ko fe ka damne dugutigi la ko sebe ko duna bismillah ko nyuma dugu kono ko bi kuma no ya abulu wallahi ka fo ka jara marhaba ani ya mara dugutigi be ana jamana tigi be ana lada kolosi bagaw be wallahi kangal mamu be la jele fo ambe olu munu ka bara la wallahi olu de yanga masaderu yi an ye olu ka representant yi tara yoro la joy kambala ka fo no ye muso yi wallahi uti ko mina ako mandi dere ni foli kaka arabu ga dongi dala kuma dola don ko ti ko poeti do ako man tajat ummatun min ahliha batalan illa wa min khalfiha untha turabbihi sikatalla ako ero cengana jamana kona ka cedo ye ceto bi kabala ka ceto ye ceto bi ka cemi fle ka ceto ye cedo ye cebbe bi ka glala tika bi ka cedo ye cebbe bi ka nyote atika sika bi ka cedo ye ceura ka bogo jongwala ko ni mba kleke ako ni o che yoro la communauté fengo fena wati kono ako sika sita la ko muso do de ba kokoro Allahu akbar turabihi muso mimba a eduke ka lamo haydara he chedra muso nani be janto ala Allahu akbar no muso nani yeriku wala nyede o nyogona ti chemi ko ti sila haydara bamso balma muso fila furu muso o saba ani de muso Allahu akbar haydara wallahi ni muso nyuma sabalile munyune hakili manani mana soro che bolo o nyogona ti chemi bolo o ti se ki gun abada jese wala yi de semero folo ya bay wallahi sigat salla he chedra tiere la muso kele min ti se ki janfa o ibadi wallahi min ga hina ka bo ima ni beye hali ni ma do aye o ta toro sikat salla wallahi we mo badi itsega min sara o sebe fuila wallahi sarati bulu itsega sara ay woni ka ma qur'ane ko nana tay abi bangi baga ko fo romna ba fo waqada rabbuka la ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan ko Allah ta'ala ye a wajibiya de ka fo fuyi kana boto ni alate wallahi ngangan janto an bangi baga ula nga nyuma ndo u ka nyuma arabu kan kuma to la ko ka nyuma yake bangi baga ye wallahi ngane be o korofo kana bamananga na to gomina ne ba fo ngo kay bangi baga o ka nyuma ndo abana bare ne ma ye mo demise ka nyuma yake abangi baga ye Allahu akbar na demi se ga bangi baga ka nyuma ndi do sikat sala o te bangi baga dorene mo kona ka hera doki hal ni ka koma segi bonyana ni otaye itabo wallahi sayyidina ali kuti al khairu bil khairi wal badi afdalu ko nyuma mbi sarana nyon wo nyuma ndi na min folola ka damine ko wodi kafsa Allahu akbar ne bo misala ke ni do ke do dusura ka be ta fenyini ka faso bon nogola ka faso ni badujo na yisara badin korekela ni o mase ka foi da ma baningelen tro logo ko ane ka bagoro ningele bita feri ni me sorola do ni taro feri waduru ko koro ka mateme waduru kwa ayo waduru ni mina o da do ni ma ka do ka do ni blasra do ni tara tunga fe tunga jarala tale san folo ay 5 million black na da koroge ma do ni koroge o kuma mi fo amba fo ngo a i do ni ye nyuma ndona yi men nyuma saralate aywa haydra ani chensa wala abi fo ma ko ike idogoni ye nyuman ayika nyuman don wallahi mati fo ka yika nyuman sara wi koroge na dogoni di et puis mo sugu na le ko na ka fendo ki ika degun kuma na ka dese kuma na yi mo ba la tuma mina ne yiri wake o ko yin kono wal mo ko yin ko fe ka commencer do kai hanno ba leta multiplication chama abi ibi fo de ke nyuman don na ye mete nyuman kela yi haydra nyuman donadi nyuman tse ka sara aywa fledra jango mo bangi baga
mais kɛnɛ yɛrɛ kan bangebaga ta tɛ taa ni misala yɛrɛ dɛ nka bangebaga yɛrɛ bɛ ko min kɛ o bɛ kɛnɛ kan ko ye a degun ka bon ŋaniyaw yɛrɛ fana b'a bɔ ɲɔgɔn ma ala kira ka kumakan bɛ sallallahu alaihi wasallam kabako de ala kira ka ko ye don dɔ la kira bɛ to ka sahabaw ɲininka koba dɔw la a bɛ to ka révélation dɔw kɛ a ko sahaba ma a ko kayfa antum iza taga nisa'ukum wa fasaka shababukum wa taraktum jihadakum a ko sahaba ma ko a y'a miiri sa aw bɛna a bɛna kɛ don jumɛn ni mantonw na manton in bɛna kɛ cogo di don min na ni a dansagona kɛra a musow ye musow mana kɛ dansagola ye ka tila o waati kelen na wa fasaka shababukum a ka jeunesse bɛɛ b'a fɔ diinɛ kɔnɔ faso kɔnɔ diɲɛ kalan bɛɛ la espoir sini o ye bi denmisɛnninw de a ko n'aw ka denmisɛnninw kɛra tiɲɛnikɛlaw ye u jogow tiɲɛna u ŋaniya tiɲɛna u tabiya tiɲɛna u hakili tiɲɛna o kɔfɛ fana aw fana ye jihadu bila bamuruta ni muguci o jihadu kɔtɛ cɛsiri den ninnu lamɔni na an'u marali ni u bilasirali la a y'u to yen nɔ ko bidenw don k'a ti fo kɔ o de kɔrɔ k'a y'a ka sira bila a ye jihadu bila parce que n'i ye muso ta e de bɛ mara kɛlɛ musow somɔgɔw b'a f'i ɲɛna an kɔni y'a mara muso don dɛ an ye jogo min don a la o ye nin de nka e yɛrɛ mana taa i bɛ an ta nin dafa walima k'i ta in don a la timinandiya don wa muso bɛ mara takuru da don cɛlaluma de bɛ muso sigi k'a ta n'a fa fo dɔw bɛ karinɛ ni tan tɛ ka n'o kɛ dɛ muso ma ne tɛ nin fɛ e kɔni e de ye sira d'a ma k'a k'o kɛ sa e tɛ nin fɛ o ti fɔ muso ye n'a ye min kɛ n'o ma ɲɛ de i b'o de fɔ a ɲɛna mais n tɛ nin fɛ o ti fɔ muso ɲɛna n'a ye min kɛ n'o ma ɲɛ o fɔcogow bɛ yen o fɔ a ɲɛna k'o ma ɲɛ n'a y'o to yen n'a ye dɔ wɛrɛ kɛ kan'a fɔ ko ne kuma ne fɛ nin ko in na non nin ye ko wɛrɛ de ye tuguni kuma fɛ o fana na a bɛna o fana to yen sinikɛnɛ n'a ye ko wɛrɛ kɛ min t'o fila fana ye courage ta i ka kuma fɛ o fana na parce que o fana y'a dama ko ye ale ka ko bɛɛ bɛ gérer a damata cogo de la mais o ti fara ɲɔgɔn kan ka fɔ n kuma nin fɛ nin ko in na de o de kama hali dɔnnibaga dɔ ko ten a ko ne bɛ fili 1000 yafa mɔgɔ kelen i bolo mais n tɛ fili ko 2 yafa i ye ko kelen na awɔ o ye kalan dɔ de ye règle dɔ don fili 1000 fili 1000 kɔrɔ fili min tɛ kelen ka mɔgɔ ka fili ko 1000 na ko ne b'o yafa mais n ti min yafa o de ye fili ko 2 ko kelen na non an bɛ jɛ fara o la ala kira ko ni musow tiɲɛna e de b'i cɛsiri sisan k'i jogo don muso la i jogo i b'a don i muso la e jogo i b'a don i denmuso la e jogo i b'a don i balimamuso la i b'a suit de k'a lakala k'a lafaamuya k'a lasɔn a yɛrɛ musokɔrɔbatɔ n tɛ nin bɛɛ kuma ɲɛ i b'a k'i yɛrɛ de la o de kɔrɔ e kana démissionner ka bɔ i ka cɛya jɔyɔrɔ la i denmuso ni muso kan kana démissionner ka bɔ i ka faya jɔyɔrɔ la i denmuso ni balimamuso kan wallahi muso ye mɔgɔya sun ye ni cɛnni bɔra ɲɛ ɲɛni tɛ sɔrɔ tun muso a ka girin de o de kama kuma bɛ k'aw fɛ bari a boyana cogo to ni muso ko k'a b'a wuya don kelen ko do dɛ ala ka jamanaw bɛɛ ala ka latigɛw sɛbɛn an ye ala ka hinɛ an ka taabaw bɛɛ la ala ka yafa ko ma ala ka mɛn ka saraka bɔ yen su in n'a sigi an bilala an karamɔgɔ de nana n'o ye imam Kisigi ka kɛ ne ale ka taama dɔ ye donc wasa donna ne la yalasa kɛnɛ langolo kana to bari an k'a fɔ ko laada de don u bɛ nin sigi a bɛ san 5 bɔ u b'a kanu a ka nɔrɔ ni sirifi den dɔ ye donc karamɔgɔ ye ne de bila ka na ne fana y'a den ye hali n'o y'a sɔrɔ denya ye man di ne ye kalandenya in de ka bon ne bolo donc a y'a denkɛ bila ka na donc o kana kɛnɛ ni ɲɛnɛmaya ni aw ye ka aw fo ka segin mɔgɔba minnu kumana an ɲɛ ka bonya kumaw ni karamɔgɔ kumaw la ka parrain fana fo Segal yɛrɛ a ka cɛsiri la an bɛ i fo
fo wallahi karamɔgɔ tɔgɔ la an ka karamɔgɔw bɛɛ tɔgɔ la k'a fɔ e ni ce ka marraine fana fo ka dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn ye nin miirina nin ta Ala ka n'aw hakili tiɲɛ fɛn o fɛn farikolo ye baara dɔ ye ka seyi dɔ ta ka maliyɛn foroko dɔ ta k'o fili kɛrɛfɛ Ala k'a dɔ ye a kɛra ka bana min to i nin kan nin ka mɔgɔ dɔ Ala k'o kɛnɛya wala mɔgɔ ye dɔrɔmɛ dɔ a la Ala k'a dɔrɔmɛ falen miliyari la k'a fara i garisɛgɛ ka diɲɛ yan k'a kɛ alijinɛ sangaso ye. Nin fɛnɛ de bɛ dansigi bi wajulu kɛnɛ kan baara daminɛw la an y'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ Bagindakaw fɛ ka sanga ni Leilatul Kadiri su ye n'o ye latigɛ su ye min bɛ bɛn sunkalo tile 27 su ma laadala ko do Jamiyatu Ansardine bolofara min bɛ Bagindakaw fɛ u bɛ kɛnɛba ɲɛnɛmaya k'o kɛ bilasirali kɛnɛw ni hakilijigi kɛnɛw ye ɲinɛ n'u ye wele bila an ka sherifikɛ ma Isa Mahamani Sherifo Haidara ka se ka ta kɛnɛ in la ɲɛnɛmaya min baaraw bɛɛ kɛra ka bɛn marisi kalo ma san 2026 ka Ala subhanahu wa taala deli kumakan sanumaw ni ladilikan minnu kɛra kɛnɛ in kɔnɔ Ala ka kulo kɛ kulo kunnandi ye k'u lamɛn ka se ka baara kɛ ni u ye duwawu sanuma min kɛra kɛnɛ in kɔnɔ Ala ka duwawu ninnu minɛ an ka jamana ma ani a kɛrɛfɛ jamana bɛɛ k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn aw ka ɲamadali la Shirifila TV la sanga ni wagati bɛɛ wa akhiru da'wana anil hamdulillah rabbil alamin. Tinya wilila hangalo ndisega